an karamɔgɔ Cheikh Tidiane Touré kira ka dafejɛ a bɛ cogo di baasi t'i la baasi tɛ n na i ɲuman nana segukaw ka kɛnɛ baasi tɛ segukaw la dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na yan'an ka don babu kɔnɔ an b'a fɔ wa kalimatullahi al-uliya wa kalimatullahi al-uliya an b'a fɔ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala k'an kun nɔgɔya ala ka hamu la kira n'a bɔn'o kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam vraiment an bɛ lajɛbaa bɛɛ fo ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Haidara ye ka sirifila lajɛbaa bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma aw yɛrɛw an b'aw fo k'a barikada sunkalo tiimi ala k'a jira an na musaw ko ala k'a nɔgɔya an ye kira n'a bɔn'o kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ i yeli an ka kɛnɛ kan ka bɔ segu kana an ka nin welekan in lamɛn o diyara an ye kosɛbɛ ala k'i sara la hukumu kɔnɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ kuranɛ jiginna kɔnɔna na kuranɛ jiginna jɔn kan o de ye kiraba ye sallallahu alaihi wa sallam o la kira ka dafejɛ ni o kofara yɔrɔ an tɛ dɛsɛ ka kira ka mankutu ni kira ka fasamatiyaw dɔn o la bi an bɛ fɛ k'a dɔn ala kira yɛrɛ a nɔfɛ tugu a kanu ka a ka yamariyaw labatuli a bɛ nafa jumɛn de se an ma o la an bɛ ala fo ka ala barikada ala min kɛ ala kira mando ye sallallahu alaihi wa sallam ala kira min ala ka bulondala ko ye ne y'a fɔ i ye siɲɛ caman mɔgɔ bɛ girin na ko sunkalo ka bon mɔgɔ bɛ girin na ko lailatul kadiri ka bon mɔgɔ bɛ girin na ko kuranɛ ka bon nka o kana ɲinɛ ko nunbara di bonya kunkolo ye ni nunbara kɔni bonya ne kunkolo ye o ye bana de ye kuranɛ ka bon a dira ala ka ciba de ma o de kama ala ka bulondala ko li kulli baitin babun wa li kulli babin miftah wa li kulli miftah sahibu muhammad al-mustafa sahibu al-miftah sallallahu alaihi wasallam so kɔni da b'a la dawo da tile b'a la tile o tile tigi b'a la jɛni lahara tile tigi ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam tile naani tigi ye alakira ye jala saba tigi ye alakira ye wal mustafa lillahi bayna ibadihi shafi'un lil wara maqbulu yawm ma'adihi na alakira ta ati ɲinabɔ maka kɛ ala kira fɛ ka ala kanu ala yɛrɛ de y'o yira na ala yɛrɛ de y'a yira ko ale bɛ ala ka ciba fɛ ko in kuntum tuhibuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah Allahu akbar a ko ni maa min n'a sɔrɔ a ka ala ko ye tiɲɛ in kuntum tuhibuna allaha a bɛ kulo min na ala ko la ni tiɲɛ de don n'a ka ala ko kuma ye tiɲɛ ye ko a bɛ ala de fɛ k'o ye tiɲɛ ye ko a bɛ ko kɛ ala kɔfɛ k'o ye tiɲɛ ye fattabi'uni a ye tugu muhamadu la tugule mago bɛ kanu de la o kɔrɔ ye gindo dɔ b'a kɔnɔ dɔw ni alakira taamana ɲɔgɔn fɛ dɔw ni alakira ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u taara janaba kɔnɔ parce que u tun t'a fɛ o tuma i ni maa dɔ bɛ yaala n'o ye pɔsɔni sɔrɔ a b'a k'i kɔnɔ nka ala kɛra ko ala mago b'a la ko an ka kɛ alakira fɛ yuhibbukumullahu ala b'an kanu ja ala ka kanu sariti ye alakira ye ni pour que ala k'i kanu f'i ka alakira kanu ni maa o maa ma alakira kanu ala t'i kanu ma an ka kɛ alakira fɛ ka tugu alakira la ala mago b'o de la a y'o de fɔ kuma in kɔnɔ ko pour que an ka kɛ alakira fɛ ala k'an kanu wa an ka alakira kanu kuma ala k'an nafa n'a barika ye kiyaratullahi min kalkillah wa nukbatullahi min bariyatillah wa safwatullahi min anbiya'illah wa miftahu rahmatillahi lawlahu ma awjada allahu alwujuda wala kad kana ma kana illa min karamatihi jalo dana fɛn bɛɛ ye cɛ min dɔn o de ye muhammadu mustafa ye alakira bange don a tununa bala siɲɛ 3 ko kaba su dɔ bɔra sanfɛ Aminatu y'a lakale ko kana ale den ta ka yɛlɛ n'a ye ko ale tulo bɛ mankan la ko tufu bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ko a ye taa ni muhammadu ye sa a ye taa muhammadu jira jikuna jɛgɛw la olu ka alakira dɔn u taala alakira jira jɛgɛw la olu ye alakira ye olu ye alakira dɔn alakira jira la bamaw na bamaw ye alakira ye olu ye alakira dɔn alakira jira la maliw la olu ye alakira ye olu ye alakira dɔn alakira nana bila sɔɔni Aminata ko kaba su yɔrɔ bɔra sanfɛ ka na ale den cɛ ka yɛlɛ n'a ye ko ale tulo bɛ mankan na ko tufu bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ko a ye taa ni muhammadu ye a ye taa muhammadu jira kungo kɔnɔ fɛnw na u taara alakira jira warabaw ye alakira dɔn sinɛɲɛ ye alakira dɔn dalen fɛn ne ye alakira dɔn o de kama kuluwo dɔ tun bɛ yen miniya dɔ tun b'a kɔnɔ ni ye b'a den ma fatutɔ ko kana bɔ nin guluwo in kɔnɔ dɛ ko buna adamadenw bɛna ban muhammadu mustafa la don dɔ la a bɛna wo in kɔnɔ i kan ka foli fɔ a ye jalo ala ka maa ɲumanw surtout kiraw
danafɛn b'u dɔn wa sirifiw danafɛn bɛɛ b'u dɔn fo ni danafɛn min kɛra fu ye o min y'a sakuma sera o ma alakira ye o fana y'a fɔ a den ye kana bɔ yan adamadenw bɛna ba ala terikɛ la a bɛna don wo in kɔnɔ n'a donna i kan ka foli fɔ a ye maa min na alakira diɲɛ na a taara don kulu wo in kɔnɔ min y'a ye alakira kasa ta cɛ min kasa ni cɛ tɔw kasa tɛ kelen ye zamzami ni hashimiyu a ye kasa ta a ye njuguti k'i lama k'a bɛ bɔ Seydina Bukari ye sen da wo da la ko fɛn dɔ bɛ yen min y'a ye kunkolo kɛ k'a ɲini a nan bɛ kɛlɛ kama a m'i sen bɔ a y'a kin min y'an ba ɲini sama ka bɔ ko assalamu alayka ya habiballah assalamu alayka ya kalilallah assalamu alayka ya akramal khalqi alallah Muhammad ibn Abdullah min y'a mankan don o fa y'a fɔ ye o fa y'a fɔ ye k'e bɛna don nin gulu in kɔnɔ k'e ka dugawu kɛ anw minnu ye o t'a bɛɛ dɛ ne bɛ fɛ ka n jɔsi e farikolo de la alakira y'a ɲini baga ka bɔ miniya la miniya ka bon sa bɛɛ mɛ miniya tɛ kini kɛ a baga tɛ mɔgɔ fa alakira de kama o tuma alakira jira ko sabanan alakira jira la jinɛw na komi danafɛn bɛɛ ye cɛ min dɔn o de ye Muhammadu Mustafa ni mɔgɔ min ma alakira dɔn jaa miniya kusayɛri ye jaa sa kusayɛri ye jaa sinɛni kusayɛri ye ni ala ka jɛ ala ka kira dɔɔni nɔgɔya an ye o la a bɛ fɔ ko an bɛ kira masali min kɛ k'a bɛ an gɛrɛ kira la wa baraji b'a la i bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ an ye kira kan sali in na kira ka sɔli ye ala baara de ye ala de y'a ka maa sɛbɛw wele ne bɛ nin fɔ ye siɲɛ caman an ka kɛ ala kira fɛ ka ala kira kanu muso ɲuman furu ye dakan ye nka sunguru kanu o ye sɛgɛn nɔ ye siga t'o la muso ɲuman furu ye dakan ye o ye sunguru ni baara bɛ komi ngɔyɔ o ye gɛlɛya ye i bɛ tugu maa min kɔ f'a ka sɔrɔ a bɛ se ka ko dilan ne y'a f'i ye n ko jala saba de bɛ alakira bolo imamuya jala bɛ alakira bolo katamuya jala bɛ alakira bolo mustafaya jala bɛ alakira bolo o tuma nin bɛɛ kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye sɔli kɛ alakira kan ala de y'a ka mɔgɔw wele a ko inna allaha wa malaikatuhu a ko a dɔn ne yɛrɛ ala ne bɛ baara min kɛ o ye ka sɔli kɛ alakira kan wa n mɛlɛkɛw bɛ baara min kɛ o ye ka sɔli kɛ alakira kan ya ayyuhal ladhina amanu i b'a dɔn n'i bɛ ko fɔ i tɛ ko fɔ i ka dugu maa lankolonw ye koyi i ka maa sɛbɛmaw ala y'olu de wele ko muminu aw minnu b'a banna ala la ko ye tiɲɛ dɛ a ye sɔli kɛ sisan ne ala bɛ min kɛ o de kama ni maa o maa ye sɔli kɛ i bɛ don mɛlɛkɛ martaba kɔnɔ ni maa o maa ye sɔli kɛ alakira kan ka se hakɛ dɔ la i bɛ kɛ komi mɛlɛkɛ ni bɛ don i la n'o ni tɔw sɛgɛn o t'e sɛgɛn n'o ni tɔw dimi o t'e dimi n'i bɔra o kɔnɔ i bɛna don ala ya kuma kɔnɔ ala b'a fɔ o de la sa inna lillahi ibadu idha aradu arada o jɔn dɔw bɛ n'ala bolo n'u ko n'ala k'a kɛ ne b'a kɛ salatu de b'o kɛ alakira dolo sallallahu alaihi wa sallam ko diɲɛ gɛlɛyara maa min ma diɲɛ bana jugu y'i tɔɔrɔ fanda y'i tɔɔrɔ i kamana gɔnna i ka sɔli caman a bɛ kɛ alakira kan ko n'i ye sɔli kɛ ale alakira kan ko ale alakira b'a dɔn k'a to Madina sɔli siɲɛ kelen ala ni mɛlɛkɛw bɛ sɔli i ka siɲɛ 10 ala ni mɛlɛkɛw bɛ sɔli i ka siɲɛ 100 siɲɛ 100 ala ni mɛlɛkɛw bɛ sɔli i ka siɲɛ 1000 n'i ye 1000 sɔrɔ k'i sogo bɛ haramiya ka bɔ jahanɛmɛ tasuma tɔɔrɔ ma Allahu akbar parce que alakira de ye el Mustafa ye Allahu akbar o la alakira de ye el Mustafa ye el Mustafa o de kɔrɔ ye ko ala ka kɛrɛnkɛrɛnlen ala ka kɛrɛnkɛrɛnlen ala ye dafɛn suguya ba kelen da jalo o dafɛn suguya ba kelen panga mana ni fofo disika ni jokalaw ni soso ni mɛmɛnɛ ni bama ni kaana min ka fisa bɛɛ o de ye adamaden i t'a dɔn ko adamadenya ye koba ye fo ala k'o i ka fali fɛn min b'a na faliw ka segu ntɛnɛn na e yɛrɛ ɲɛ b'o la i t'a dɔn adamadenya ye koba ye fo ala k'i kɛ basa ye dandani walima kolikɛ bilakorow ni boli ka don i nɔfɛ fo k'i sogo don daani kɔnɔ o don i b'a dɔn ko adamadenya ye koba ye o adamaden bɛɛ la min ka fisa bɛɛ ye o de ye maa 100 ni 24 min ka fisa o bɛɛ ye o mɔgɔ 313 ye min ka fisa o bɛɛ ye o mɔgɔ 25 ye min ka fisa o bɛɛ ye o mɔgɔ 18 o tɔgɔ jira suratul an'am min ka fisa o bɛɛ ye o ye mɔgɔ 5 ye o ye ulul azmi o tɛndɛlen sɛgɛsɛgɛlen cɛ kelen de bɛ yen tubabuw ko a ma excellent arabuw ko a ma ko al mustafa o de ye aminata den belebele ye Allahu akbar kanzul azam al wahid al awwal fi nashat al muhammadiyya al fard al ahad fi sifat al ahmadiyya الناطق بلسان حضرة السمدانية شمس حقيقة الربانية لولاه ما أوجد الله الوجود ولا قد كان ما كان إلا من كرامته الله يلو نكون بافك على صورة دما تم على كرافة على بلون لا كون فوكو نبي فك على في كي كتم على كرافة
o mo ba mo de ma sisan ku ba baga ka bu ka ko alakira kanu kanu gwazanye alakira kanu ta kanu gwazanye de shababa o temena sira min ga mi sandika de kama on nya nya ni ka don ko sira shidi jonsa alama ya alakira te de kama andi baga ka bu aka de mo go tigeni ko ne na ni ko ninge ko ma to jati kan ko zo do de ka gele anye do ne ko alakira alaka bin dala ko ni ba fa alaka kife be ka alakira Figatala. Allahu akbar. Alaka nafana baraka. Amin amin. Ankara hali sisa ameto alakira kula sallallahu alaihi wasallam. Mena mɔgɔ min ni atigila mɔgɔ kɛra alakira kanubaga ye a bɛ nin fɛn ninnu kɛ nɔ jumɛn de bɛ se ka y'a tigila mɔgɔ la a bɛ nafa jumɛn de s'a tigi ma ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Alakira sallallahu alaihi wasallam jalo alakira kan ka kalan. Wallahi dɔ cɛ ka ɲi kalikan o cɛ man ɲi kulka. Do cɛ ka ɲi kulkan o cɛ man ɲi kalka do cɛ ka ɲi kulkan wa kalkan o cɛ man ɲi nasaba Aminata den de cɛ ka ɲi kulkan wa kalkan wa nasaba o kɔrɔ ye di alakira cɛ ka ɲi kulkan a jogo ka ɲi alakira maa mara cogo n'a dɔnna diɲɛ bɛ lafiya alakira tun b'a ka jama mara cogo min na alakira tun b'a musow mara cogo min na alakira tun b'a juguw mara cogo min na nafigiw tun bɛ alakira ka jama na a b'o mara cogo min na dalakumatigiw tun bɛ alakira ka jama na ni nin dɔnna walahi an ni diɲɛ bɛɛ bɛ bɛn don dɔ nana élection di alakira ma dɛ arabukɛ dɔ nana élection di alakira ma élection kumunen don ni alakira ye élection ta k'a bila a da a bɛ yɛlɛ a bɛ nisɔndiya arabukɛ fɛ sahabaw sigilen don a m'u sɔn a ma fɔ a ye n'an ka dumuni kɛ a ma fɛn dun sahabaw tɔɔrɔ la arabukɛ nisɔndiyara parce que kira kɔntana n'a ka élection ye kira arabukɛ taara min ye sahabaw ko kira ye ko dɔ kɛ o y'an tɔɔrɔ dɛ i ye dumuni kɛ i m'an wele i ma fɛn d'a ma élection kun ka di cogo min na f'i b'i yɛlɛ a ko walahi élection kun kumunen don arabukɛ ye ne kanu n'a ye fɛn fitinin kana di yan n y'a ka maaya ja don a la ka nisɔndiya fɛ ale nisɔndiyara ko kira yɛrɛ ale ka élection dun ni ne kun y'a da o dɔ ma aw kun bɛna fɔ a kumunen don k'o de kama n y'a dun ja alakira maa minɛ cogo kun ka ɲi ni muso ye nin faamu ni cɛ ye dɔɔnin d'i ma dɛ seli fɛtɔ tɛ nin ye e cɛ ko k'a bɛ taa fɛn saba san ka d'e ma vagisi e ko tɔ bɛ so san na ko e cɛ bɛ so ku kala tɛrɛmɛ na ko f'i ka fa k'i t'a don ko dugu cɛ b'a ka fisa e cɛ ko ni bazɛriti tɛ walima buruden tɛ ko i t'a don o tuma maa min ye vagisi d'i ma ɲinɛ n'i sɔnna ka fɛ a fɔcogo la n'a ye buruden sɔrɔ a b'a d'i ma o tuma alakira fana bɛn ɲinini na ni mɔgɔ ye alakira dɔn jamana bɛ lafiya k'a si to san 35 alakaba cira k'a jɔ u ma bɛn a kan ko jɔn ni farafinma da u kɛlɛ la alakira ko u ko an ka nin da in lajɛ ni maa min donna nin da in fɛ an k'a to u ka kiiri tigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala y'a kɛ u ye muhamadu bin abdulahi natɔ ye alakira nana don ko mamadu ne ye kiiri tigɛ an daame la alakira donna min kɛ alakira ko bɔn a y'a ka jalamugu bɔ k'a bila faso bɛɛ ka mɔgɔ kelen kelen di u ye mɔgɔ kelen kelen di u ye farafinma ta k'a bila a kɔnɔ ka jɛ k'a kɔrɔta bɛɛ ni keleya kama n'an ko an ka bɛn alakira de ko ten bɛɛ sen ka don a la hali du maalankolon a y'a jate ni maalankolon kungo nana a b'a ɲɛnabɔ o tuma alakira ye farakuru ta k'a bila a kɔnɔ ni nin faamuna ka alakira jogo dɔn est ce que dugu tɛ dilan wa est ce que jamana tɛ dilan wa musow bɛ la ka alakira fana kɔrɔbɔ muso kɔnɔna b'a fɛ u ye alakira kɔrɔbɔ ko alakira i muso min ka di muso bɛɛ o jira an na dɛ alakira ko ma ko ne muso min ka di muso bɛɛ alakira ye baki kelen kelen di muso in bɛɛ ma sufɛ o ye alakira ɲininka ko i muso min ka di muso bɛɛ o fɔ an ye alakira ko ne ye baki di min ma wulada in na o b'a yɛrɛ dɔn ne b'o dɔn o de ka di ne ye ka tɛmɛ muso bɛɛ kan muso bɛɛ y'i ka kuru ta ka taa si ma si ɲininka bilen o kɔrɔ ni mɔgɔ min ye nin faamu ka alakira jogobaw dɔn a bɛ yɛrɛ de ka du dilan n'i kɛra alakira fɛ alakira kanubaw ka jɔyɔrɔ tɛ alijinɛ ye dɛ yala i b'a dɔn mɔgɔw bɛ kulonkɛ kɛ alakira n'a bɔnnaw na sallallahu alaihi wasallam ni maa o maa ma kɛ alakira n'a bɔnnaw fɛ i tɛ don alijinɛ kɔnɔ Allahu akbar hali n'i donna alijinɛ kɔnɔ alakira kanubaw minnu ye salatu caya alakira kan minnu kɛra alakira fɛ fo ka dama tɛmɛ olu bɛ alijinɛ VIP de sɔrɔ VIP Bamakɔ ka di ko nka palais ka d'a bɛɛ ye ali palais jakuma o bonyane do koyi o tuma ka kɛ alakira kɛrɛfɛ a bɛ alijinɛ so min kɔnɔ salatu de b'o kɛ Allahu akbar ni maa min kɛra alakira fɛ ka dama tɛmɛ ni ma kɛ alakira fɛ sa seli la i bɛ taa janama kɔnɔ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi kajahri ba'dikum li ba'di a ko ya ayyuhal ladhina amanu aw mɔgɔ minnu ne ma ne wa he n'a ni alakira bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ maa dɔw bɛ yen olu tɛ diɲɛ maa basi bonya
n'ala ma ma bolo bo dogoya ko na be akuma ala kira fa ya voli mu jigi na tora ka kuma ala kira fa ka pere na fo do bi kuma do fe mba ka bara be tiya abi balimina aka bara be bi tiya wantum la tashuruna ka surata kalama Allahu akbar ibo fla ko fitinina ala bolo de ko badi o jani mami ala kira tanu ka ala kira mangutu nam o na ya an jibla ka ke ala kira ko foli ala de leidu di ala kira ma wara fana laka zikraka Allah ala kira mangutu ke kun e ka ke ala kira fa ala mangira ala kira fa amin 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 o kuma kono an karamɔgɔ ala waati bɛ ka boli kana dɔɔni an y'a ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔna na sango san sunkalo jumakun laban i bɛ segukaw fara ɲɔgɔn kan baara in laɲini jumɛn de b'a kɔnɔ ani aw bɛ jumɛn de kɛ a kɔnɔ o la sunkalo juma laban segu n'a mara bɛɛ a maa t'o fɔ maa ye n b'a fɔ mali yɛrɛ kɔnɔ sa ala ni aw siri fila tv yɛrɛ sababu la mali bɛɛ bɔra kira ka dafejɛ ka sunkalo juma laban zawiya b'an bolo an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yaakɛfi kɛ siɲɛ caman ka hasbunallahu kɛ siɲɛ caman ka kul huwallahu kɛ siɲɛ caman dimanche su o dimanche su an bɛ maa fara ɲɔgɔn kan maa min bɛ taa fo maa 1000 ɲɔgɔn na ka salatul fati kɛ ala ka cibaa kan fo heure 2 n'o dafara o tuma jumakun 4nan n'o ye juma laban ye k'a daminɛ 9h la ka taa midi la an bɛ jɛ ka ala deliba de kɛ jamana ye kɛrɛnkɛrɛn ka dugawu kɛ jamana ye an b'a la san caman ka dugawu kɛ segu ye mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka n'u hamina mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ bamakɔ sikaso fo yɔrɔ bɛɛ ka n'u ka hamina dugawu bɛ jaabi a kɛnɛ kan n'i ye buna adamaden ye tile kɔrɔ a jalo ni y'a jama ye ala deli do de koyi ne tɛ foyi fɔ mɔgɔw ye fo ala ka ciba parce que n'a sɔrɔ ne man ɲi ala kɛra kɔni ka ɲi n'a sɔrɔ ala dimi mɛnɛ kɔrɔ ala dimi tɛ ala kɛra kɔni kɔrɔ fo muso ka sa cɛ deli cogo la yɔrɔ a tɛ fɛn sɔrɔ a bolo n'i b'a fɛ ala ka fɛn k'i ye i bɛ ala kɛra de tanu an bɛ maaba baden de bɛ k'a kɛnɛ kan an bɛ ala deli de k'an yɛrɛ ye ka ala deli kɛ jamana ye magotigiw dentigiw furutigiw minnu bɛ baki la yali u bɛ taa ni bɔnmunnaw ye maa caman taara ni bɔnmunna ye san 17 a bɛɛ ye den sɔrɔ ka fara hamiw kan minnu bɛ yen n'olu ye kalandenw ye min b'an bolo o ye ala deli de ye tile kɔrɔ dɔw tɛ hali sigiyɔrɔ sɔrɔ mɛ an bɛ jɛ ka wuli k'an jɔ laban na k'an tɛgɛ ja ka ala kɛra majamu ka ala kɛra majamu ka ala kɛra majamu fo bisatuli zika ala kɛra jumɛn minnu kɛ ani ala cɛ ala kɛra tɛmɛna yɔrɔ minnu fɛ sangini 7 weleli ka don hijabu zulmati kɔnɔ ka don hijabu nuru kɔnɔ ka don hijabu bakayi kɔnɔ ka don hijabu ula kɔnɔ ka don hijabu sumadaniya kɔnɔ ka don hijabu kahari kɔnɔ ka t'i sen da bisatuli zi sanfɛ fo don fo ala yɛrɛ ko ala kɛra ma ko azama sha'ani wartafa makani wa azza sultani ana kadil hajat malikul muluki muhammadu anta habib rabbil alamina min ka di ye bi a fɔ ne yɛrɛ ye n b'a k'i ye wala an bɛ sɔrɔ k'an tɛgɛ ja k'an ka hami siri ka jama ka hami siri ka dugawu kɛ o tuma na o de ye sunkalo juma laban ye ala deli min kɛ kulonkɛ tɛ hali sura suratul fatiha kɛnɛ sigila segukaw b'a seereya ni ala ka diɲɛ ye ni ala sɔnna ma a baara bɛ daminɛ waati jumɛn na waati jumɛn na sɔgɔma 9h juma nata ni ala ka diɲɛ n'o ye sunkalo juma laban ye 9h wagati ka taa bila midi la midi a bɛ ban mɔgɔw ka se ka taa juma la ni ala ka diɲɛ 9h ka taa bila midi la ni ala sɔnna ma ala delibaw de bɛ k'a kɔnɔ mɛ sunkalo kɔnɔna juma o juma an bɛ sigi ka yaakɛfi kɛ juma o juma an bɛ sigi ka hasbunallahu kɛ ka kul huwallahu kɛ o tuma na dimanche su ta ye salatul fatiha o tuma a kun de bɛ cɛ ka bɛn juma laban ma ni ala sɔnna ni ala ka diɲɛ an karamɔgɔ an ka waati n'a cogoya kama nin bɛɛ kɔfɛ weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin silamɛw ma an y'a ye k'a fɔ nin waati in na ya bani ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin mali silamɛ bɛɛ ma dɔnnikɛla bɛɛ lasilikɛla bɛɛ maliyɛn bɛɛ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛya sɛbɛlama ye min ye an k'o sinsin jamana in kɔnɔ an bɛ ala fo ka ala barika da jalo ne yɛrɛ kanuɲɔgɔn ani fa ani n karamɔgɔ n'o ye seydi sharif usman madani haidara ye a foli tɛ ban ne bolo haidara bɛ maaw ye yɔrɔ jan cɛ dɔ taara fɔ ne n ka so a ko dafejɛ a ko i ka cɛ a ko fɛn ni imamu don ne n ka cɛ jumɛn a ko karamɔgɔ haidara a ko ni cogoya dɔ e b'a dɔn ne bɛ karamɔgɔ minnu kɔ anw ni karamɔgɔ haidara tɛ hakilila kelen na nka tiɲɛ yɛrɛ la
imamu do quoi n'a sɔrɔ ko fɔlɔ waati do imam Malik ko fɔra cogo min na ko a sera o jɔyɔrɔ ma parce que a bɛ yeli kɛ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ tɔw bɛ ale kununa tuma min na a sɔrɔ tɔw bɛ sunɔgɔ la n'a ma bɛn an ye alakira de jaafa sallallahu alaihi wa sallam alakira jamatigi si t'a fɛ i ka jama ka fara ka taa alakira ka taabolo kɛ a ka dumunikɛ yɔrɔ ye yɛrɛ i filɛ k'a fɔ sisan Seydi Sharif Usman Madani Haidara a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dugu min na a ye réunion fɔlɔ don n'o y'a dogodogoni dugu ye ka sɔrɔ caméraw ma kɛ min na ne tun b'o kɛnɛ kan a ka salaw kɔnɔ ye an tilala ka taa fo sunamaw ka misiriba la ka taa kuma fɔ ye ne tun b'a la donc kɔfɛ don o ta o conseil ta in fana kɛra o conseil misiri la a ma se ka na o la a ka laɲini ye mun ye cɛkɔrɔba in bɛ wuli ka jɔ min na fo a hinɛ de minɛ o ye alakira jogo de ye sallallahu alaihi wasallam alakira mana ni foyi ye fo bɛn alakira mana ni foyi ye fo kelenya alakira mana ni foyi ye fo hinɛ ɲɔgɔnya n'an y'o bila an bɛ dɔ wɛrɛ de la an tɛ alakira ta la oluma Seydi Sharif Usman Madani Haidara a bɛ wuli ka jɔ min na silamɛw ka se ka bɛn ni mɔgɔ min ye alakira kan la ne y'o de fɔ kuma na sisan karamɔgɔ baden de bɛ wajulu la u tɛ alakira dɔn an bɛ ka kitabu kalan mais an tɛ alakira yɛrɛ de dɔn wa alakira bɔnnaw ne b'o de fɔ ala bɛ dɔnni bonya di maa dɔ ma mais place dɔ bɛ ala ko la ala t'o di diɲɛ maa si ma n'i tɛ siri fiye hali moriya kɔnɔ hali moriya kɔnɔ n'i ye latifu bɔ ka latifu hindu bɔ 129 sigiyɔrɔma 10 o bɛ taa sherifu de bɔ o bɛ bɛn kɛndarawusi ma n'i y'a adabul kɛbiri sɔrɔ ni sirifi maa d'i ma i tɛ sirifi ye n'i y'a wurudi ka se o hakɛ ma a bɛ tasuma wuli la mori ɲini o b'a dɔn o dɔnni kɔnɔna na place dɔ bɛ ala t'a di dɛfɛ si ma maa si tɛ s'a la jarabu kɔrɔ ni sirifuw tɛ o de b'an da Sharif Usman Madani Haidara ka sirifiya la sinon ni yɛrɛ bɛ da ale kan n'a diyara ale yɛrɛ mago tɛ bɛn na koyi a ka étage ka bon a ka mobili ka ca duma b'a ka so a b'a yɛrɛ lafiya a ka wuli ka jɔ jamana ka se ka bɛn o ye alakira jogo de wa alakira y'o de kɛlɛ kɛ fɔlɔ ni mɔgɔw ma bɛn a tɛ se ka foyi dilan ne m'a fɔ ye sisan ko alakira ye bɛn de na wa ni karamɔgɔ y'o kalan ka dɔn hali ani mɔgɔ minnu tɛ taabolo kelen na kunun y'o sunnikɛ tun bɛ ne fɛ yen k'anw jala gɛlɛya ka chrétiens wele yɔrɔ an b'o fila kojugu de koyi anw b'a i ni chrétiens la ye ɲɔgɔn fɛ i bɔra ala ko la an bɛ siran de koyi a bɛ se ka an b'a dɔn k'a bɛ ɲɛ mɔgɔ yɛrɛ nka an bɛ siran quoi mais an y'a y'an karamɔgɔ fɛ a san damadɔ ye nin Segu chrétien ɲɛma pasteur ne b'a wele ka taa n ka sunnikɛ kɛnɛ kan kunun a tun bɛ yen zawiya la an ye su tigɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dumuni sama sama a ko a tɔw t'an wele dafajɛ e b'an wele n ko n y'a ye karamɔgɔ la n y'a fɔ video la a bɛ na ye o tuma alhamdulilayi bɛn o de bɛ jamana in suma Haidara wuli ka jɔ min kɛ jamana in kɔnɔ walasa an ka bɛn a ka fɛn o fɛn hali mawuludu a bɛ thème minnu d'a kan a bɛɛ o ye a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna ala k'an ni sababu bɛn amin foli laban jumɛn bɛ ka da nin kan alhamdulilayi n bɛ foli fɔlɔ aw yɛrɛw la télévision mɔgɔw n b'aw yɛrɛw fo k'aw barikada ka tila k'an karamɔgɔ fo ne ye Seydi Sharif Usman Madani Haidara ye a ye kira ka dafejɛ kanu min na n b'a fo k'a barikada bɛ salan ko an nana sun tigɛ a fɛ an nana sɔrɔ an taara retard la a y'a sɔrɔ suntigɛ kɛra a ye saga kelen kuturu n'a kini ne n'ale ni n ka gardiw ko dafe a dun ko karamɔgɔ mana kɛ burusi kɔnɔ karamɔgɔ ye cogo o cogo saga kelen kuturu ka ca koyi o tuma o bɛɛ ye kanu de ye o bɛɛ ye kanu de ye a y'an kanu bonya min b'ale kan ale k'i kɔfilɛ anw na k'an yira o ye alakira bonya de ye sallallahu alaihi wasallam a kalanden minnu bɛ an fɛ yen n balimakɛ Mamadu Musafa Ture an b'a fo ani n ka musokɔrɔba ani n ka kalanden bɛɛ zawiya kɔnɔ ani Segu ka bɛɛ hali sisan Segu dugɔ min bɛ kɛ arajo la an bɛ bɔ yan sisan an bɛ don o kɛnɛ kan n ka kalanden minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Abidjan an b'u fo Bakante bɛ fo Abidjan an b'a fo k'a barikada ani lase ninnu kɔrɔkɔ an ka kalifa bɛ Abdul Karim Darame kɔrɔkɔ dafejɛ zawiya Nurulahi la kɔrɔkɔ an b'a fo k'a barikada a n'a ka kalanden bɛɛ an ka kalanden minnu bɛ bɛnkɛ an b'u fo salan an nana bonya fɔ karamɔgɔ ye u ye du terrain d'an ma ka tila ka zawiya jɔ a la ka an si so place k'a la ne ko ala ta de ka gɛlɛn ka zawiya jɔ ala sɔnna zawiya jɔla ka ban kunun u ye sun tigɛ a kɔnɔ ala ni an karamɔgɔ Haidara a fiɲɛ a bɔra a kalama n'a ka dugawu ye bɛn ka kalanden ni cɛman ni musoman an b'u fo Segu kalanden an b'u fo an b'aw yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛn ni ala ka diɲɛ inshallah Ustaz an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye hali sisan san caman bɛ ala bolo i kana fara an kan baara in na an ka jɛ ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Segu bɛɛ fo i tɔgɔ la ni waati na ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka wele da kan
lamɛn ka ɲɛsin Segu ka bɛɛ lajɛlen ma juma nata bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu kira ka dafejɛ ka kɛnɛ kan Segu Jara transport carré ni faralo fɛ dɔrɔn a ma se ka ɲininkali kɛ i bɛ bɔ a yɔrɔ kan a baaraw bɛɛ bɛ daminɛ sɔgɔma 9h ka taa se midi ma ala ko suma ni ala wele juma laban sunkalo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen